kelen kan. U ye kɔntɛ bɔ k'a bɔ ka n'a tɔ to 40. Masakɛ ko halisa a y'a lajɛ a ka bɛn ko kelen kan. Dɔnnibaga minnu ɲɔgɔn tɛ, o mɔgɔ naani nana bɛn ko kelen de kan. Ko kelen ye jumɛn don? A ko kana da muso la. A banna. A ko kana da muso la. Daga sigilen, datugulan bɛɛ bi bɛn a ma, fɔ ni datugulan min maloyara, o bɛ bin a kɔnɔ. Ale b'a fɔ o ma ko n denkɛ wali n denmuso. O muso joli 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 kɛn bɛ k'a denmuso, cɛ min ɲɛbɔra a denmuso fɛ, a bɛ tila ka ɲɛbɔ o cɛ fɛ fɔ kamalen bɛ du bila. O joli joli kɛn bɛ ka ban k'a denmuso k'a sinamuso ye. O joli joli kɛn bɛ. O muso ŋara joli joli kɛn bɛ k'a denkɛ wele ka t'i jɔ denkɛ ni muso bɛ bon kɔnɔ, f'a b'a fɔ denmuso, a tɔgɔ, a denkɛ ma, denkɛ muso ma: he, n denkɛ bila ka bɔ, a bila ka bɔ, ne denkɛ tɛ yan e ta in kama koyi. O tuma e yɛrɛ bɛna don yen sa wa? A ma ban, a b'a da tigɛ denkɛ muso da la. Denkɛ b'a dɔn bilahi maa bɛ cogo min na, a yɛrɛ b'a dɔn. A y'a kɔlɔsi koyi, an tɛna to yan. E taar'i jɔ i denkɛ da la k'a fɔ o muso ma: n denkɛ bila ka bɔ, a tɛ yan i ta in kama. I fara n denkɛ la, i bɛna n denkɛ faa. N'i ye ne den in kun don, i b'a ye ale nalen bɛ o kundoli kama. Dennin bɛ ɲini ka sa bon kɔnɔ dusukasi fɛ. A da tigɛlen b'o dennin la. Kamalen t'a dɔn ale bɛ min kɛ. A bɛ sanfɛ, a bɛ duguma, a b'a dɔn. C'est-à-dire kamalen caman tulo bɛ yen nɔ min b'u kan, u b'a dɔn quoi. Buramuso ɲumanw bɛ yen, an b'olu dɔn. E min ye waliden don i sogo ni golo cɛ, i fana taw bɛ wale du kɔnɔ. Ala ka hɛrɛ k'an ni ye. A kuma tɛ nin ye. U bɛɛ n'a ka dɔnnibaaw wo ko kana da muso la. Dɔnnibaa minnu kɛra provisoire ye, o kelen ko, a ko maa kelen teri tɛ faama fana ye. A ma ban, a b'e fɛ don min, tuma min ni e bɛ fɛn ɲɛ a ye, i bɛ se min na morikɛ, n'i dɛsɛra o la, faama t'i dɔn. Nka t'i dɔn, i ye kanba ye k'a ye, i ye fɛn bɛɛ kɛ ka ban i ka Ala la, ka t'i sigi Ala ka misiri kɔnɔ. Ala ko ale ka so innali masajidallahi maaho fala tad'u la ma alan. Ala ka so ye misiri ye, mais i taara politiki kuma fɔ misiri kɔnɔ. Mais bi u tɛ foyi ɲɛ i ye fɔ sukaro kilo 2 la. A ye na mɔni min ka so, a ye na sogo dun ka so, wa a banna koyi. Wa i badenw ka dugukolow tara k'i m'u la fan bɛɛ. I badenw ka ekɔli sɛbɛnw ɲaamilen don, wa u t'a ɲɛnabɔ i ye. O tuma dɔnnibaaw ko ko fanga tɛ mɔgɔ teri ye. E teri don cogo min, wa i jugu teri don fana. A y'a janto nin na. O tuma Samuni, ee, a ka bon ba. A tora nin kɛlɛ in na kalo 1000. O tuma a fɔsɔlen nɛgɛjuru la, muso ye kafiriw wele ko an na hɛ. Yan'a k'a yɛrɛ foni sa, an na fɛn bɛɛ d'a kan. U nana yɔrɔ bɛɛ minɛ. A y'i sama dɔrɔn, nɛgɛjuru bɔrɔntɔra. A ye fɛn da u kan, o ka jugu kɔrɔlen ye. Walahi, a tilara o la, a segira ka na, a ko muso ma, a ko mais e bɛ ne siri, i bɛ nin kɛ n na mun kama? Muso ko o tɛ koyi, a fɔra ko fanga b'i la, o k'i bɛ se ko la, k'i kolo ka gɛlɛn. Ne tun bɛ k'i ka kologɛlɛya de dɔn quoi, ni i kolo ka gɛlɛn. A ko muso ma, a ko e, a ko nɛgɛjuru bɛ se ka ne siri wa? Ne Samuni kunsigi filɛ fɔ n kɔ kan, ne kunsigi den kelen, N'i y'a don juru la k'a melenge n'a ye, o juru kɛ ka ne siri, ne de tɛ se ka n yɛrɛ tila ne kunsigi den kelen na. N'o tɛ juru tɛ se, nɛgɛjuru tɛ se, janfa tɛ se. N'i ye dingɛ soli, wandi bi a kɔnɔ fana. Ne Samuni lakari de ye kunsigi ye, n'o tɛ fɛn tɛ se n na dɛ. Muso muso ko a yɛrɛ kɔnɔ ko cɔ. Samuni taara, a ye jahadi kɛ ka tile ban, a sɛgɛlen nana da. Muso peresera a ka suna. Muso ye Samuni kunsigi den k'a bɔ a dɛnɛ nama damani da ɲɔgɔn na, ka t'u kɛ ka sen lamini, ka kɛ k'a bolo lamini, ka dɔ bila a dalen kan. Walayi, ka kafiriw wele, kafiriw nana. Samuni y'i tufa ka dɛsɛ. Kafiriw nana Samuni minɛ u bolo kɔnɔ, k'a a ɲɛgolo tigɛ k'a bɔ a ɲɛkisɛ da la, ko i b'i co yɔrɔ jan k'a ɲɛkisɛ ye. Ala bɛ ka k'a lakali Ala kira ye nin cogo la, k'a a dabu a dafurukuw tigɛ, k'i b'i co yɔrɔ jan k'a nɛn y'a da kɔnɔ. K'u ye Samuni ɲɛnama tigɛ k'a feru, k'a feru, k'a feru, k'a ban pewu, fo ka n'a ni bi k'a to u bolo o cogo la. Jɔn y'a s'a ma? N badenw, ɛɛ Samuni kɛra tan. Ala bɛ ka nin baro bɔ Ala kira ye. A ko nin nara ne ka nabi ɲuman kan, Ala kira, nin nara Samuni kan ne Ala nɔfɛ. U y'a faga nin cogo la. A ye Ala bato min kɛ, a ye jahadi min kɛ kalo 1000, a y'o de kɛ ni ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo ye. A balo bɛ ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo la, ji bɛ min a la, kafiriw bɛ jahadi n'a ye. A kalo 1000, a ko Ala kira, n'i t'o dɔn, o bɛ bɛn san 83 san ma. Kalo 1000, san 83 san, a ko a y'o de kɛ. A bɛ npanmuru la su ni tile ni ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo ye. A ko cɛba in, Ala kira, o de kɛra, o kɛra ne Ala ye ne kanujɔnw dɛmɛna koyi. Aa, o kɛra tuma min na, kira Muhamadu tun bɛ sanmɛ, Ala kira tun bɛ maloya. Kira y'i kun suli o yɔrɔ bɛɛ. Walahi, a y'i kun suli. A ye mun miiri a kɔnɔ, Ala b'a dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. A ko o tuma, ne ni mandenw bɛna mun kɛ Ala ye bilen n'o bɛ Ala wasa? Anw bɛna mun de bonya sɔrɔ? Ne bɛ mun bonya sɔrɔ ka di ne kira mandenw ma diɲɛ kɔnɔ yan? O ye jumɛn ye? Ala ye kira lajɛ, a ko Muhamadu o, a ko i kun kɔrɔta tan dɛ. Kira y'i sigi. I da don i ka walanda in yɔrɔnin in na dɛ. A ko Muhamadu, n bɛna su kelen d'i ma, o su kelen ka fisa ni kalo 1000 ye. N b'o di di mantonw ma. Layilatuli kadiri jikun filɛ nin ye, n baden. Aa, don dira an ma dɛ. Nabila Musa ko, a ko Ala, ne b'a fɛ ka kɛ baradura i kɛrɛfɛ. Ala ko Musa, n t'o kɛ maa ye fɔ ni maa min ye layilatuli kadiri ɲɛnamaya. A y'a janto nin na dɛ. Ɔ, layilatuli kadiri min fɔlen filɛ, Ala ye maa dɔw fɔ k'u sen bɔ a la pewu. Ee, dɔw t'a la dɛ. A y'a cɔ ni e maa min bɛ ten k'e tun b'a la surɔ wali su in na wali sinikɛnɛ su, e t'a la. A maa fɔlɔ fɔlɔ, ee Ala, el walidul haq. Dangaden wa, olu ka tɔnden, olu ka tɔnden de ka ca tɔn sugu bɛɛ. Bɔ i k'i jɔ belebele fakulen, a fakulen halakilen, débardeur b'a kan na, a ma dan o ma, a tulo sɔgɔlen ka bugunu don, a ma dan o ma, kulusi b'a cɛrɔ, samara bi taama kulusi tɔ kan, sandiri b'a cɛ la, o ma se ka kulusi gɛnɛ. A gobara tulo fila bɛɛ bɔmɛ k'o bange a bangebaaw ɲɛkɔrɔ. A bɛ fɔ o de ma ali waleduli haku. Ni cɛkɔrɔba ko a ma o, ni cɛkɔrɔba ko a ma 200 sigama yanni nɔya bɔ a fɛn tɛ ne yɛrɛ kun. Ni cɛkɔrɔba ko a ma i tɛ nin kɛ ɲɛ, aa, ne ka baki ko in bɛ sen a ma ɲɛ sɔrɔ, n san 5 ye nin ye. Maa tɛ balo baki kɔ, a bɛ cɛkɔrɔba jaabi tan nin. Cɛkɔrɔba min y'i balo, o ma baki kɛ. Cɛkɔrɔba min y'i balo, n ko a ma DEF sɔrɔ, a ka ekɔli.